الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم الحمد لله بدو أمبي أوفو مالكونا أني مالكوكا نيجي أني أنغا إميشون كونو نوي سيكو ani donko ale walanda dikene maya fo ambisika ka seko ni dongo ye kalande kalami na kodon tununa kolu la segin kana ka hakulu olu ɲinɛninw lajigi k'a fɔ an yɛrɛ bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye ni an yɛrɛ ye o de ye kalan yɛrɛ la nafama ye diɲɛ kɔnɔ i kɛra tubabu kalankɛla ye i kɛra arabu kalankɛla ye i bɛ min kalan f'a k'a sɔrɔ o kalan in a bɛna bon résultat d'i ma o bon résultat ye jumɛn ye i ka se ka fɛn dɔ dilan n'o kalan in ye fɛn min bɛ sabatili kɛ ɲɛnɛmaya la i yɛrɛ kun na fɔlɔ ka na i ka dugu la ka na i ka jamana la n'o y'i bɔ kalan na k'a tɔ kɛ kan jalan fɔli ye a nafa ka dɔgɔ donc o hukumu kɔnɔ an ka kungo kɔnɔ fɛnw k'a daminɛ yiriw kungo kɔnɔ dabaw sokɔnɔ dabaw ala tɔgɔw turabuw fɛn min bɛ se ka fɛn min dilan k'olu ta k'u fɔ aw ye ka tila ka bilasirali d'a kan badenw n'i y'a lajɛ bi bana dɔ bɛ yen a bɛ ka fan bɛɛ minɛ mais yɛrɛ kɔlɔsibaliyaw b'a kɛ o ye jumɛn ye cɛw olu ka lafu n'a bɛ fɔ o ma cɛ ka dɛsɛ devoir kɛli la furu yɛrɛ kun ye min ye n'o o y'o yɔrɔ ye n'a bɛ fɔ a ma kulusi jala lagosili kulusi jala lagosili sababu caman de bɛ se k'a se cɛ ma o sababu siraw ka ca mais ni dun ye cɛ yɛrɛ lajɛ cɛ ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛɛ dulonin bɛ o fɛn kelen in de la tuma dɔw i pɔsi kɔnɔna bɛ se ka fɛgɛya fɛn t'i jufa kɔnɔ mais n'o yɔrɔ in o b'a normal la i bɛ se ka mara kɛ mais n'o yɔrɔ in tɛ normal la i b'a ye hali ni miliyari b'i pɔsi kɔnɔ compte bloqué bɛ fan bɛɛ fɛ mara kɔnɔ e yɛrɛ jigi tigɛlen bɛ kɛ e yɛrɛ kun na kuma bɛɛ e yɛrɛ b'a ye vraiment tɔgɔ b'a la k'a fɔ karisa i ye nin ye mais
a nafa ka dɔgɔ hali nafolo yɛrɛ ja ka nafolo jabɔ kɛnɛya de b'a kɛ kɛnɛya min ka gɛlɛ cɛ ka ɲɛnɛmaya la n'i ka kɛnɛya yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye o de ye i ka sokɔnɔna fan ye o yɔrɔ kɔlɔsi dɛ an ka hakili to kɛnɛya in na kulusi jala kɔlɔsi a taafan dɔn a seginfan dɔn o kɔrɔ ye jumɛn ye kana bɛɛ k'i ɲɛsin o ma kana gɛrɛ bɛɛ la kana da bɛɛ fɛ dumuni kɛ dumuni min bɛ i dɛmɛ k'o yɔrɔ renforcer i bolo sanga ni waatiw kan'i sigi k'i bolo fila da i sen kan k'a fɔ ne ka kɛnɛ ne ka kɛnɛ fɛn o fɛn n'a ka kɛnɛ don do bana b'a minɛ dɛ cɛ yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ kunkɔrɔtalen i ka du kɔnɔ ka kɛ marakɛla ɲuman ye f'a k'a sɔrɔ nin yɔrɔ sabatilen bɛ ni sabatilen tɛ wallahi dugu jɛ o jɛ n'i ɲɛ bɛ da i ka sotigi muso kan i ja bɛ tigɛ wa a bɛɛ ka fisa depuis tile bɛ commencer ka jiginni daminɛ ko su bɛna ko e ni kamanagan ni jɔrɔ i n'o bɛ kari ɲɔgɔn na fɛn min b'o togoya la o de y'i ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ yɛrɛ ye kan ka k'i hakili to o la k'o kɔlɔsi n'a sɔrɔla a problème min minɛ fɔlɔ ka précaution ta fo ka t'i se Alahu Taala ma k'i yɛrɛ dɛmɛ jara problème ka ni i minɛ jiginna bɛ ka kɛ muso caman na k'u b'u to furuso kɔnɔ ka tulonkɛ kɛ c'est vrai muso ye denw bange kɔnɔɲɛ 5 6 a dɔw ka surun 10 yɛrɛ la denkɛ kiminikɔrɔw bɛ yen denmuso npogotigiw bɛ yen bon furu kun ye min ye Ala nana lajarabi se cɛ ma o problème b'o o kan n'a bɛ f'o ma ko kulusi jala lagosili Ala y'o bana se cɛ ma bon muso dun bɛ se ka kɔnɔɲɛ 5 6 kɛ fo ka se 7 ma ka sɔrɔ a bɛ denmisɛnniya kɔnɔ san 1 san 2 ɲɛma sɔrɔ cɛ ta in na a yɛrɛ dɔw bɛ yen o t'a ɲɛɲini pour que o se ka bɔ a problème kɔnɔ ni muso nana sɔmi denmisɛnnin dɔ la kɛnɛma mɔgɔw bɛ fasa nkalon da a la dɛ parce que a tɛna se ka bɔ e ka furu in kɔnɔ tugun denw cayara bon sigi kun ye min fana ye o tɛ sɔrɔ la sisan a bɛ mun kɛ a bɛ obligé k'i profiter kɛnɛma de an balaka caman bɛ k'i to furu kɔnɔ k'a kɛ tulonkɛkɛla ye ni problème in de bɛ caman ta la dɔw bɛ yen olu ta kɔni ye Ala banu na yɛrɛ de ye o musow fana bɛ yen fɛn tɛ cɛ la dɛ kɔngɔ t'ale la minɔgɔ t'ale la mais ale yɛrɛ naturellement f'ale ka t'i yɛrɛ di bɛɛ ma kɛnɛma n'o yera min ta la a bɛ fɔ ko Ala bannen b'o la olu qualités bɛɛ bɛ yen o tuma ni problème min kɛra cɛ min harijigɛ ye ka n'i sigi k'i bolo di sen kan wuli k'i jɔ kan'a fɔ ne taara nin fura in kɛ n ye nin dɔgɔtɔrɔ fura in kɛ n ye nin farafin fura in kɛ n ma ɲɛ sɔrɔ a la ka n'o fɔ a ɲɛɲiniba in don dɔ i na bɛn n'i ka sababu ye i bɛ bɔ problème in kɔnɔ
mɛ ne y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan n'a sera degere dɔ ma sariya b'a ɲini i k'i yɛrɛ furakɛ n'i ma sɔn o ma sariya bɛ muso hakilila ɲini n'a ko a b'a furu sa sariya t'a bali dɛ ala sariya t'a bali dɛ c'est que furu kun y'o yɔrɔ in de ye furu kun y'o yɔrɔ in de ye pour que ala bato o ka sabati ala kota n'o ye kulonkɛ ye o ka se ka bɔ yen n'o tɛ ka sabati baara bɛ yen dɛ nin ye an b'a la ka caman ka kulonkɛ kɛnɛma a ju ye nin ye ala kɛlen bɛ ka kɛnɛya di e min ma kulonkɛ in kɔlɔsi kana kulonkɛ k'a la dɛ i t'a dɔn kojugu ye fo n'a minɛn'i la don min an ye dayɛlɛ bɛɛ ye jinɛ setanew de kelen don k'a bila e la o fana bɛ yen dabalijugu de kɛr'i la k'a bila i la nin bɛɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ an ka foroba duw kɔnɔ duba kɔnɔnaw la muso dɔ bɛ yen ala y'ale harijɛgɛ tuma bɛɛ a bɛ bange tuma bɛɛ a bɛ bange o ti bɛn dɔw ma u bɛ taa dabalijugu kɛ cɛ yɛrɛ la sisan k'o tiɲɛ ka cɛ bɔ mɔgɔya la o tuma n'u ye dabalijugu kɛ ka cɛ bɔ mɔgɔya la c'est obligatoire n'a sɔrɔla i bɛ den kɔni de wolo cɛ in ye o bɛ jɔ o anw bɛ nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn na dɔ bɛ se ka ɲɛbɔ e yɛrɛ furumuso fɛ e t'a tigi yɛrɛ dɔn o bɛɛ bɛ nin ko in kɔnɔ o dɔw bɛ wuli ka taa walejuguw kɛ pour ka cɛ yɛrɛ mago sa ni cɛ mago sara solution ma sɔrɔ o la wajibi de muso b'a yɛrɛ ɲini muso b'a yɛrɛ ɲini dɔrɔn ale bɛ t'i jɔ ko ne filɛ adamadenw an ka sabali mɔgɔ i bɛ se ko caman na i b'o to ala kama dɛ mɛ o maa ka baara bɛnna nin walejugu kɛw ma i buna hadamaden ɲɔgɔnw na nin jijugurɔ ko tiɲɛni kɛw ma i buna hadamaden ɲɔgɔnw na i tɛ sa hɛrɛ la dɛ o fura tɛ da fɛn bolo e tɛ sa hɛrɛ la fiyewu ala b'i kɛ kɛcogo fila ye diɲɛ na ka sɔrɔ k'i fatu n'i bɔra yan fana a bɛ tila k'i don tasuma la muso 2 ni 3 ani 4 bɛ cɛ minnu fana bolo i bɛ taa sɔrɔ muso dɔ bɛ tɔw cɛ la fɛn dɔ dogolen b'ale bolo so kɔnɔ ni su bɛ tɔw la cɛ t'i kɛ cɛ ye aw ka hakɛ to mɛ n'a y'a dɔn a bɛ na n'ale fɛ yen dɔrɔn cɛ bɛ normal sɔrɔ cɛ yɛrɛ kamana bɛ gan muso tɔw bɛ a ye an cɛ man kɛnɛ ale kɔni tɔɔrɔ t'ale kan mɛ tɔɔrɔ bilalen bɛ tɔw kan finalement o bɛ kɛ sababu ye ni minnu ka dusukunna siri ni limaniya ni faamu man bon olu furu bɛ sa olu bɛ taa u bɛ taa ni mun ye ni cɛ tɔgɔ de ye u t'a tɔgɔ tiɲɛ u b'a fɔ wajibi de a bɛ taa fɔ o e y'o kɛ i cɛ la k'a sɛgɛn k'a tɔɔrɔ k'a ɲani sisan e dun bɛ ka denw wolo o cɛ kelen fana est ce que denw bɛ lafiya wa ni karisa tɛ a kana diɲɛ muso si dɔn ni ne karisa tɛ ala ko a ka 4 ta e ko a kana se ka dɔ wɛrɛ kɛ ni e tɛ o ye kojugu ye dɛ o tuma na ni ɲɔgɔnnaw ye cɛ o cɛ sɔrɔ
ni n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Allahu Taala ta kɔfɛ i bi bɔ a dingɛ kɔnɔ. Ala tɔgɔ ti dɛsɛ foyi la. Dɔnni dalilu nin bɛɛ y'a dama fɛn de ye, nin si tɛ fɛn sugu kelen ye. Dɔnni bɛ yen, dalilu bɛ yen. Dalilutigi ye dɔ ye, o tɛ dɔnniba ye. Dɔnniba ye dɔ ye, o tɛ dalilutigi ye. Kuma in ka girin, mais ni kodɔn ni faamu ma s'a niveau ma, a bɛ giriya. Cɛw a y'aw yɛrɛ labɛn. A y'aw yɛrɛ labɛn. A y'aw yɛrɛ dilan. A y'aw ka dumunikɛtaw dɔn. Cɛ caman bɛ yen normalement ni cɛ yɛrɛ bi hali i ko, cɛ kotogo ani muso kotogo kelen tɛ. I bi n'i ko de sisan k'i fari jɛya. I jija i sen tapara fila min bi jɔ duguma, k'oli daminɛ o la fɔlɔ. Cɛ ka fili d'énergie bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan, a nafama bɛɛ a b'i sen tɛgɛ de kɔnɔ. Donc n'i koli daminɛ yen na, o bɛ présentement di farikolo tɔw ma k'a fɔ ko dɔ daminɛna. A bɛ komi sɔgɔma n'i wulila n'i y'i ka mobili wuli. Mobili dɔnnaw b'a dɔn, u b'a fɔ k'i kana girin ka décoller n'a ye. I k'a to tulu minnu bɛ yen olu ka yɛlɛ ka mɔtɛri minɛ fɔlɔ, donc i bɛ sɔrɔ ka décoller. Munna a bɛ se ka défaut se motɛri ma? N'e b'i ko kana ji k'i kunkolo fɔlɔ ka k'i ko cɛ. I sen tɛgɛ fila suma fɔlɔ i k'o ko seconde damadɔ, i ka sɔrɔ k'i fari tɔ ko ka jigin sen kan. Ka ca Ala fɛ i bɛ mɛn kɛnɛya kɔnɔ. Nin de tun y'aw kulo harijɛgɛ ye. Haza wa salam.